Assalamu alaikum. Balimakɛ n'aw denkɛ de don Malikura ni toujours an ka na ka n ka cours continuer an ye min daminɛ mun bɛ tali kɛ informatique base la donc an bɛna bi an ka video sabanan de la donc an bɛ chapitre sabanan de la an bɛna bi cours kɛ min kan c'est-à-dire information bɛ ta représenter ordinateur kɔnɔna na cogo min ani u bɛ labaara ordinateur fɛ cogo jumɛn ani ordinateur yɛrɛ b'o information ninnu stocker cogo ni système jumɛn an bɛna o de ye bi n'Ala sɔnn'a ma donc o de la an ka video fɔlɔ tɛmɛnen na an y'a fɔ an ye informatique kɔrɔ fɔ an ko ko informatique kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ c'est-à-dire mansimafɛn bɛ se ka information labaara cogo min o dɔnniya de don quoi donc an ko ko a informatique mot yɛrɛ bɔra mot fila de la mun ye information ani automatique donc u ye information ka partie fɔlɔ ta min ye infor k'o fara automatique ka partie laban ye min ye matique o sɔrɔla ka kɛ informatique donc informatique tɛ dɔwɛrɛ c'est-à-dire information bɛ se ka labaara mansimafɛn bolo cogo min de façon automatique o de dɔnniya de don donc ordinateur fana ye jumɛn an bɛna min ye sisan ordinateur ye jumɛn ordinateur tɛ dɔwɛrɛ ale ye mansin min b'a permettre ka information lasɔrɔ ka sɔrɔ k'u labaara ka sɔrɔ ka résultat bɔ a fɛ mun bɛ se ka faamuya hadamaden fɛ quoi i n'a fɔ sisan n'i y'a i ka Google dayɛlɛ i ka ordinateur la sisan i ka site dɔ adresse sɛbɛn o kɔnɔna na donc ordinateur bɛna min kɛ a bɛna i ye adresse min don a bɛna ta o site page bɔ ka yir'i la donc ale ka baara ye min ye i ye min yamaruyakan mun fɔ a ye a k'o yamaruyakan labato ka sɔrɔ k'i a jaabi d'i ma donc o senfɛ ni e ye information ladon sisan n'an y'an ka exemple ta sisan mun bɛ tali kɛ page site web in na sisan e ye information min ladon e y'a sɛbɛn i n'a fɔ tubabukan na sisan i ka kan na donc ordinateur t'o kumakan ninnu faamuya ordinateur t'o faamuya donc ale bɛ min kɛ c'est-à-dire i ye yamaruyakan min ladon a fɛ donc a b'o bayɛlɛma ale yɛrɛ bɛ kumakan min faamuya donc a bɛ sɔrɔ ka a labaara o cogoya la ka sɔrɔ ka résultat bɔ n'a ye résultat bɔ e bɛ se ka résultat min faamuya i n'a fɔ i ye site min ɲininkali kɛ o page k'o afficher donc il faut a ka tila ka a ye min baara kɛ a ka tila ka a bayɛlɛma tuguni e bɛ se k'a faamuya cogo min o ordinateur ka baara ye nin fila de ye donc sisan généralement information min bɛ ladon ordinateur kɔnɔna na u bɛ don an y'a fɔ an ka video fɔlɔ-fɔlɔ la u bɛ don périphérique d'entrée senfɛ de quoi i n'a fɔ périphérique d'entrée ye min ye o ye minɛn minnu bɛ information ladon ordinateur kɔnɔna na i n'a fɔ clavier souris ou bien micro donc olu de bɛ information ladon information bɛ don ordinateur kɔnɔ olu de fɛ donc ensuite n'o bɛ fɛ ka afficher ni ordinateur bɛ fɛ ka résultat afficher ka yir'i la a b'a afficher i ka périphérique de sortie de la i n'a fɔ mun bɛ tali kɛ ordinateur écran ou bien télé ou bien téléphone écran ninnu olu n'a ɲɔgɔnna ou bien imprimante donc ka sɔrɔ ka bɔ papier kan donc an ka laɲini ye min ye bi video kɔnɔna na ka se ka dɔn c'est-à-dire information ninnu bɛ circuler périphérique d'entrée ni périphérique de sortie cɛla la cogo min ka tɛmɛ ordinateur kɔnɔna na o bɛ kɛ cogo jumɛn a bɛ se ka a b'o labaara cogo min pour que an ka se ka résultat ye an ka écran na donc bi video bɛna boli o de kan donc an yɛrɛ b'a dɔn cogo min information suguya ka ca information dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko c'est information texte i n'a fɔ olu ye sɛbɛnniw ye sɛbɛnniw de don quoi information dɔw bɛ yen olu ye ja i n'a fɔ video ja minnu bɛ u bɛ bouger an b'u ye u bɛ tagama ni fɛnw tout ça donc image fana bɛ yen minnu ye ja minnu jɔlen don quoi olu tɛ bouger ani son fana i n'a fɔ an bɛ son min lamɛn ko kumakan dɔnkilidaw olu n'a ɲɔgɔnnaw donc information suguya ka ca dɔ wɛrɛw fana bɛ yen mais an k'an basé olu kan fɔlɔ donc o information ninnu sisan o bɛ taa stocker disque dur de sanfɛ ordinateur disque dur sanfɛ ou bien tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ a bɛ stocker an y'a ye cogo min na an ka video fɔlɔ la a bɛ se ka stocker mémoire RAM kɔnɔna na quoi n'a sɔrɔ u bɛ
stocké au kɔnɔna yani waati cɛ quoi. Donc n'an bɛ fɛ k'a dɔn ordinateur yɛrɛ bɛ information ninnu représenter a kɔnɔna na cogo min, il faut k'an ka se k'a dɔn, c'est-à-dire a bɛ information ninnu stocké a ka disque dur kɔnɔna na cogo min ou bien mémoire RAM kɔnɔna na quoi, information ninnu yɛrɛ bɛ stocké cogo min, a b'u lamara cogo min. Donc disque dur kɔnɔna na, surtout disque dur SSD ninnu sisan ani mémoire RAM kɔnɔna na, an bɛ composant dɔ bɛ yen, composant tɛ dɔ wɛrɛ ye, c'est-à-dire électronique minɛn dɔ de don, o dɔ de bɛ yen min bɛ wele ko transistor, ale bɛ nin fɛn fitinin o de bɛ wele ko transistor. O transistor in sisan, ale an y'a fɔ cogo min électronique mafɛn dɔ don mun bɛ circuit électronique ninnu caman sanfɛ, donc a bɛ disque dur kɔnɔna na, a bɛ mémoire RAM kɔnɔna na. Ale ka fɛn ye min ye courant de bɛ don ale fɛ, mais ale état fila dɔrɔn de bɛ sɔrɔ a fɛ. État kelen a dayɛlɛlen don, état kelen a datugulen don. Donc ni courant bɛ tɛmɛ a fɛ, a dayɛlɛlen don, ni courant tɛ tɛmɛ a fɛ, a datugulen don. Bon pour ka se ka kow nɔgɔya an bolo, u ye minnu kɛ, c'est-à-dire u y'a yira k'a fɔ ko n'a datugulen don, o kɔrɔ ye ko 0 de b'a la. N'a dayɛlɛlen don, an bɛ se k'a fɔ i n'a fɔ 1 de don quoi. Donc 0 ani 1, o état fila o bɛ représenter 0 ani 1. Donc ale b'o dɔrɔn de faamu. N dayɛlɛlen don, n datugulen don. Donc n'a dayɛlɛlen don, o kɔrɔ ye ko 1 de don. N'a datugulen don, o kɔrɔ ye ko 0 de don. Donc sisan système binaire in ale bɛ wele transistor ka nin état fila in 0 walima 1 o bɛ wele ko le système binaire. O système binaire in o de bɛ ordinateur b'o de utiliser pour ka se ka baara kɛ. O ye ordinateur, an bɛ se k'a fɔ o ye ordinateur ka ale b'o dɔrɔn de faamuya. Donc sisan information ninnu stockelen don nin système de kɔnɔna na, i n'a fɔ binaire an y'a fɔ cogo min système binaire mun ye 0 ani 1. Donc o information o système in sisan a faamuya man di adamaden fɛ, ni nin 0 caman ni 1 caman yirili la sisan i tɛ se k'a fɔ a kɔrɔ ye fɛn min ye. Ordinateur kɔni ale bɛ se k'a fɔ a kɔrɔ ye min ye. Donc adamaden kɔni tɛ se ka nin kɔrɔ dɔn, mais ordinateur kɔni ale bolo nin ka nɔgɔn. N'i ye nin d'a ma sisan, ale bɛ se k'a ta k'a bayɛlɛma ka yira i la a kɔrɔ ye min ye, parce que ale ka kan de don. Donc sisan nin 0 ni 1 caman ye, a b'a bayɛlɛma k'a kɔrɔ yira i la, a kɔrɔ ye Mali kɔrɔ ye sisan. Donc pour ka se ka binaire in faamuya, il faut k'an ka tɛmɛ étape de fɛ quoi. Donc an yɛrɛ bɛ jate bɔ ni système min ye, u b'o wele ko le système décimal. Ale de bɛ lafaamuya adamaden fɛ teliya la parce que an b'o utiliser kuma caman, an b'o utiliser an ka diɲɛlatigɛ la don o don quoi. O ye système décimal. Système décimal tɛ dɔ wɛrɛ, ale b'a ta fu la ka taa 9 la, i n'a fɔ ka taa 0 jusqu'à 9. Donc n'i bɛ jate bɔ, i b'a fɔ 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. N'i sera 9 la, n'i bɛ fɛ ka tɛmɛ, i n'a fɔ ka tɛmɛ ka taa 10 la, n'i bɛ fɛ ka taa 10 la, i n'a fɔ 10. Donc i bɛ 1 ta, donc o bɛ don dizaine colonne na, ka 0 ta, o bɛ don unité colonne na. Donc 1 ni 0 o ye 10 de quoi. Donc o la o kɔrɔ ye k'i tɛmɛna 9 la, i sera 10 la. Donc o ye système décimal. Donc système filanan min an bɔra k'a ye, o ye système binaire de ye. Ale an ko ko ordinateur b'a ale dɔrɔn de faamuya. Donc ale état fila dɔrɔn de b'a la, 0 walima 1. A b'o dɔrɔn de don, 0 walima 1, 0 walima 1. Donc n'i bɛ fɛ ka dɔ kɛ sisan, i b'o 0 ni 1 ninnu de ta ka se k'a kɛ cogoya dɔ la pour que a ka se ka den représenter. An bɛna tila k'o kɛ cogo min. Donc système sabanan wɛrɛ bɛ yen min ka nɔgɔn ka tɛmɛ binaire kan, mais o b'an lasurunya binaire na, mais ale man gɛlɛn ka tɛmɛ ka se fo binaire la, o ye système octal. Système octal fana tɛ dɔ wɛrɛ, ale bɛ tali kɛ, ale chiffre 8 de b'ale la, a bɛ tali kɛ fu la ka taa 7 la, i n'a fɔ ka taa 0 la jusqu'à 7. Donc 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Donc olu dɔrɔn de b'ale kɔnɔna na. Donc système naaninan min bɛ yen, o b'a wele ko le système hexadécimal. Ale bɛ ta kelen na ka taa fo, ale bɛ taa fu la ka taa fo F la. F b'a min représenter o ye 15. Donc chiffre 16 de b'ale la. Donc ka taa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. N'i sera 9 la, pour ka 10 représenter,
il be A kɛ pour que ka 11 représenter il be B kɛ pour que ka 12 représenter il be C kɛ ka 13 représenter il be D kɛ ka se ka 14 représenter il be E kɛ ka se ka F représenter enfin ka se ka 15 représenter il be F kɛ n'Ala sɔnna ma an bɛna don olu bɛɛ détail kɔnɔ donc vidéo wɛrɛw la inchallah n'Ala sɔnna ma donc an bɔra ka min fɔ sisan an ko ko système décimal bɛ système décimal tɛ dɔwɛrɛ ale ye système min ye adamadenw bɛ min faamuya kosɛbɛ parce que an b'a utiliser an ka diɲɛlatigɛ la an ka diɲɛlatigɛ jatew bɛɛ la donc mun bɛ tali kɛ 0 ka taa 9 la donc ka taa fu fo 9 donc chiffre 10 de b'ale la i n'a fɔ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 donc chiffre 10 de b'ale la olu de bɛ utiliser ka jatew bɛɛ kɛ quoi donc système binaire fɛnɛ ale ye système min ye ale ordinateur b'o kumakan ninnu dɔrɔn de faamu ale ye état fila dɔrɔn de b'ale la i n'a fɔ 0 ani 1 donc n'i bɛ fɛ ka chiffre fɛn jate fɛn fɛn bɔ diɲɛ kɔnɔ système binaire la hali n'a kɛra 1 million et quelques donc 0 ni 1 dɔrɔn de b'i bolo ka se k'o kɛ donc système de bɛ yen pour que o ka se ka kɛ donc an bɛ tila k'o ye vidéo nataw la n'Ala sɔnna ma an bɛna o bɛɛ yira kelen kelen a bɛɛ bɛ fonctionner cogo min donc o tɛmɛnen kɔfɛ an ye min ye o ye système octal fɛnɛ ale o b'a wele ko un système à base 8 parce que chiffre 8 de b'ale la i n'a fɔ ka taa 0 la ka taa fo 7 donc ka taa fu la ka taa 7 la donc 0 1 2 3 4 5 6 7 donc n'o bɔra yen système hexadécimal bɛ système hexadécimal fɛnɛ tɛ dɔ wɛrɛ ye ale système min ale baselen don chiffre 16 de kan donc chiffre 16 de kan i n'a fɔ ka taa 0 la ka taa fo F donc n'i sera 10 na par exemple n'i sera 9 ale bɛ taa 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 n'i sera 9 la pour que ka se ka 10 représenter i bɛ A kɛ ka 11 représenter i bɛ B kɛ ka 12 représenter i bɛ C kɛ ka 13 représenter i bɛ D kɛ ka 14 représenter i bɛ E kɛ ka se ka 15 représenter i bɛ F kɛ donc chiffre 16 de b'ale donc sisan pourquoi an bɛ système octal ni système hexadécimal ninnu utiliser an ko ko système binaire in filɛ nin ye ordinateur dɔrɔn de bɛ faamuya n'i y'a di adamaden ma a tɛ se ka a lafaamuya kosɛbɛ parce que a ka gɛlɛn 0 ni 1 0 ni 1 0 ni 1 i t'a dɔn a kɔrɔ ye min ye du coup pour que ka se ka kow nɔgɔya donc an ye u ye système wɛrɛw bɔ mun bɛ surunya a la mais min man gɛlɛn ka tɛmɛ binaire ninnu kan i n'a fɔ hexadécimal o ni octal in quoi donc o ye kumakan camancɛ mun b'an ni ordinateur cɛ quoi donc i n'a fɔ sisan c'est comme si ni anglais yɛrɛ ka anglais ani américain ka anglais u tɛ kelen ye kosɛbɛ quoi mais u bɛ se ka u bɛ ɲɔgɔn faamuya dɔ ka nɔgɔn ni dɔ ye quoi donc chiffre fɛn fɛn bɛ octal la a équivalent bɛ binaire la bon i b'a représenter octal la min bɛ yen a bɛ représenter binaire la chiffre 3 de kan sisan n'i y'a ta yan an ye décimal de ta système décimal k'a bila gauche fɛ binaire k'a bila camancɛ la octal k'a bila droite fɛ donc sisan n'i y'a ta k'a lajɛ 0 décimal la o ye 0 binaire la o ye 0 3 octal la o ye 0 1 donc décimal la n'i ko k'i bɛ 1 sɛbɛ o ye 1 bɛɛ b'o dɔn binaire la n'i ko k'i bɛ 1 sɛbɛ o ye 0 0 1 donc o ye octal la o ye 1 bɛɛ b'o dɔn donc n'a a bɛ ten cogoya la fo ka taa se fo 7 la 7 la décimal la n'i b'a sɛbɛ o ye 7 bɛɛ b'o dɔn octal la n'i b'a sɛbɛ o fana ye 7 de ye mais binaire la n'i ko k'i bɛ 7 sɛbɛ i bɛ kelen de sɛbɛ donc 1 1 1 o de bɛ taa o de bɛ 7 yira binaire la o bɛ kɛ cogo min an bɛ tila k'o ɲɛ yira sisan bon hexadécimal fana b'o cogoya la an y'a fɔ ni 0 ni 1 ka taa olu bɛɛ ye kelen fo ka taa se 9 la donc n'i sera 10 i b'o représenter ni A de ye donc binaire la a bɛ bɛn 1 0 1 0 donc 11 fɛnɛ c'est pareil a binaire lama ye 1 0 1 1 a hexadécimal ye B de ye donc 12 fɛnɛ
binaire 1 1 0 0 donc hexadécimal fana ye C de quoi. Donc ka taa la faut F. Donc an ko ko hexadécimal ni octali bɛ yan pour ka se ka binaire nɔgɔya an bolo quoi. Donc ni pour ka se ka binaire faamuya pour a bɛ se ka binaire faamuya dɔɔni. Donc an bɛ chiffre saba ta à chaque fois. Donc ale bɛ daminɛ droite la ka taa gauche fɛ i n'a fɔ arabu bɛ kalan cogo min. Donc n'an y'o ta sisan o saba in sisan saba kelen an bɛ se ka wele k'o ye octal kelen quoi. Donc o saba kelen donc fɔlɔ an b'a daminɛ droite la 1 0 1 o bɛ bɛn min ma o ye 5 de octal la a bɛ bɛn octal 5 de ma. Munna parce que 1 o bɛ an bɛ tila k'o ɲɛfɔ kɔfɛ. Donc 1 0 1 octal la a bɛ bɛn 5 de ma. Donc sisan 1 0 0 a bɛ bɛn 1 de ma. 1 1 1 o bɛ bɛn 7 de ma octal la quoi. Donc 0 1 1 o bɛ bɛn 6 de ma octal la quoi. 0 0 1 o bɛ bɛn 4 de ma octal la quoi. Donc i ɲɛ b'a la hadamaden bolo o faamuyali ka gɛlɛn kosɛbɛ. Donc ninnu bɛ kɛ pour ka se ka kow nɔgɔya faamuyali nɔgɔya an bolo cogo min quoi. Sisan n'an bɛ fɛ ka binaire fɛnɛ lajɛ hexadécimal la an bɛ bɔ saba la an bɛ 4 de ta la. Donc n'an y'o 4 ta o bɛ bɛn hexadécimal représentation de ma quoi. Donc sisan 1 0 1 1 o bɛ bɛn D de ma. An ko ko D an ko hexadécimal la ni tɛmɛna 9 la i bɛna A o ye 10 B o ye 11 C o ye 12 D o ye 13. Donc nin bɛ bɛn 13 de ma quoi. Donc D hexadécimal lama. Donc 0 1 0 o fana bɛ bɛn 4 de ma hexadécimal. Donc 1 1 0 1 o bɛ bɛn B de ma hexadécimal la. B tɛ dɔ wɛrɛ ale ye 11 de. Donc 0 0 1 1 o bɛ taa bɛn hexadécimal C de ma. C o ye 12 de. Donc 1 0 1 0 o bɛ taa bɛn 5 de ma hexadécimal. 0 1 0 1 o fana bɛ taa bɛn A de ma. An ko ko A hexadécimal A o bɛ bɛn système décimal 10 de ma quoi. Donc sisan pour ka se ka nin bɛɛ faamuya an ye ko caman fɔ sisan mais an ma explication bɛrɛ di. Donc an y'a fɔ ten quoi. Donc n'i ye jate bɔ système décimal la i b'a daminɛ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 n'i sera 9 la donc n'i sera 9 la sisan i bɛna a kɛ tan. Donc o kɔrɔ ye jumɛn ye i kun yan yɔrɔ nin na sisan o ye kelen kelen yirigaw ka partie. Donc i bɛ taa 1 fo 9. Donc kelen kelen yiriga la yan 9 de b'a kɔnɔ. Donc sisan n'i bɛ fɛ ka taa 9 sanfɛ donc i bɛ don 10 yirigaw de la. Donc 10 yiriga kɔnɔna na i bɛ 1 don. Donc o kɔrɔ ye sisan nin ye 10 ye. Donc 10 yiriga 1 10 sigiyɔrɔma 1 o de ye nin quoi. Donc n'i tɛmɛna i b'a fɔ ko 10 sigiyɔrɔma 1 o ni 1 donc o de bɛ bɛn 11 ma fo ka taa fo 12 20 donc 20 ye 10 sigiyɔrɔma 2 o ni fu. Donc 25 o ye 10 sigiyɔrɔma 2 o ni 5. Donc o ye 10 yiriga. Donc après o la sisan i bɛ tɛmɛ 100 yirigaw bɛ yen 10 yirigaw bɛ yen. Donc sisan ni yan décimal la nombre min b'an bolo yan o ye 9999. Donc 9,900 o ni 900 o ni 99 o ni 9. Donc sisan an ko ko kelen kelen yirigaw 9 bɛ yen 10 yiriga 9 bɛ yen. Donc o kɔrɔ ye 90. Donc 100 yiriga 9 bɛ yen donc 900. Donc 10 yiriga 9 bɛ yen donc 900. Donc système décimal bɛ fonctionner ten cogoya de la. Comme an degelen don a la donc an t'olu bɛɛ jateminɛ a kɔnɔna na mais ale bɛ fonctionner nin cogoya de la. Donc sisan n'i nana binaire la an ko ko binaire filɛ nin ye solution 2 dɔrɔn de b'ale kɔnɔna na 0 walima 1. Donc n'a bɛɛ kɛra 0 0 o kɔrɔ kɔni o ye 0 de. Donc sisan pour ka se ka faamuyali d'an ma an bɛ se ka case kelen kelen sanfɛ an bɛ a
kɔrɔ bila a sanfɛ sisan. Fɔlɔ an ko ko 1 yiriga, 10 yiriga, 100 yiriga ani ba yiriga. Mais ale tɛ fonctionner ten. Comme 0 ni 1 dɔrɔn de bɛ, donc solution 2 dɔrɔn de b'an bolo. Donc an bɛ se ka kɛ case fɔlɔ bɛ bɛn 1 ma, o ye 1. Donc case filanan o bɛ taa bɛn 2 yirigaw de ma. Sabanan o bɛ bɛn 4 yiriga de ma. Naaninan o bɛ taa bɛn 8 yiriga de ma. Ka taa o senfɛ ten cogo la. Donc ni ye case duurunan fara kan o bɛ taa bɛn 16 yiriga de ma. Ni ye dɔ wɛrɛ fara kan o bɛ taa bɛn 32 yiriga de ma, ainsi de suite quoi. Donc sisan n'i bɛ fɛ ka 1 représenter i bɛ 1 kɛ, donc i bɛ 1 kɛ 1 yiriga kɔrɔ. Donc o kɔrɔ sisan o ye 1, 1 bɛ yen. Donc n'i bɛ fɛ ka 2 kɛ, donc i bɛ 0 kɛ 1 yiriga kɔrɔ, parce que i mago tɛ 1 na, i mago bɛ 2 de la. Donc i bɛ 1 kɛ 2 yiriga kɔrɔ. Donc a bɛ bɛn 0 0 1 0. Donc n'i bɛ fɛ ka 3 kɛ, i bɛ 1 kɛ 1 yiriga kɔnɔ, ka 1 kɛ 2 yiriga kɔnɔ. Donc o tɛ dɔ wɛrɛ 2 ni 1 o bɛ bɛn 3 de ma. Donc 0 0 1 1. Donc n'i bɛ fɛ ka 4 kɛ, donc i bɛ 1 kɛ 4 yiriga kɔnɔna na k'a tɔ bɛɛ kɛ 0 ye quoi. N'i bɛ fɛ ka 6 kɛ n'i bɛ fɛ ka 6 kɛ, i bɛna ta 1 kɛ 4 yiriga, ka 1 kɛ 2 yiriga kɔnɔna na, et ainsi de suite ka taa fo yɔrɔ min na. Bon sisan an ye 1 1 kɛ a 4 bɛɛ kɔnɔna na sisan. Donc 1 yiriga la 1 bɛ yen, 2 yiriga la 1 bɛ yen, 4 yiriga la 1 bɛ yen, 8 yiriga la 1 bɛ yen. Donc sisan pour que ka se ka nin hakɛ dɔn sisan, an bɛna kɛ 8 n'i ye 4 fara a kan o ye 12 ye. N'i ye 2 fara a kan o ye 14, n'i ye 1 fara a kan o ye 15. Donc 1 1 1 1 o bɛ bɛn 15 de ma. Parce que 1 yiriga kɔnɔna na 1 bɛ yen, 2 yiriga kɔnɔna na 1 bɛ yen, 4 yiriga kɔnɔna na 1 bɛ yen, 8 yiriga kɔnɔna na 1 bɛ yen. Donc n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 8 4 o ni 2 o ni 1 o bɛ bɛn 15 de ma. Donc o de tun ye bi an ka cours bolila fɛn min kan min ye système octal ye ani système décimal ni système binaire o ni système hexadécimal dɔnniya la. O bɛ labara ordinateur fɛ cogo di ani a bɛ se k'a faamuya cogo di ani donc a bɛ fonctionner cogo di ordinateur kɔnɔna na quoi. Information bɛ représenter a kɔnɔna na cogo min. An ko ko système binaire in filɛ nin ye état 2 de b'a la, 0 walima 1. Système octal in filɛ nin ye état 8 de b'a la, donc 0 1 2 3 4 5 6 fo 7. Donc hexadécimal o bɛ taa 0 la ka taa fo 16 la. N'i sera 9 la pour ka 10 représenter i bɛ A kɛ, ka 11 représenter i bɛ B kɛ, ka 12 représenter i bɛ C kɛ, ka 13 représenter i bɛ D kɛ, ka 14 représenter i bɛ E kɛ, ka 15 représenter i bɛ F kɛ. Donc système décimal an bɛɛ b'o dɔn, o ye an bɛ jate bɔ ni min ye tubabukan na an ka diɲɛlatigɛ jatew bɛɛ la. Donc o de kun don k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn, k'a fɔ k'aw kan bɛn semaine prochaine ma n'Ala sɔnna ma dimanche prochain. Donc an bɛna don système bɛɛ kelen kelenna kɔnɔna na ka a détail bɔ a bɛ fonctionner cogo min, i bɛ se ka a converti cogo min ka bɔ nin système na ka don nin système kɔnɔna na. Donc an b'a fɔ ma k'aw kan bɛn Ala ka dɔgɔkun nata diya an bɛɛ ka garijɛgɛw foni. Assalamu alaikum.